Oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais Amlo, tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, Doctorate Jamonyese, bien turcolade Madela Koi, Fiau, Foa Castro, Ie Banane Cardon Nakari, Meme Gasawa Gasaka Dangarika, Adamaleka Yenamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Foa Castro, Ie Lacolson, Yuma Segere, Afle Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabangoua. Famille santé para Mayesa, Nimbela de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigi, formation de qualité, doctorat Siraka, même si c'est le cas fort, au cas de mission de foot na Yelenye, au plat de Lebekala, ni l'Acolso Dagabana Nuna, ou go Bolofaro de Flani, sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, no niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au cofé, aide-soignant, catapora matronica, n'impele de l'Edesledo, école de santé Kaladana, Bolofara Chama, et Institut de sciences médicales Gorilla. Aïwa, la collection, ani la collection des hommes, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Flair Envers Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Cofé de Choi, Walikele Negaduru Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye sini. Dutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama. Sungalo e kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Don warata de o koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 36 75 n ko 98 17 36 45. Filɛbaw ani a lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye octobre kalo tile 16
samba fla ani mugan ani nani aya amara kulubala karo na ni shoy yakunu kana na adnema ne ko ngai ka take nyini isnangu kulubal ka shoy danya folo anano de dama de ambafu ka banangoro ka bela jele fo kulubali ana ka demsonu sawu yala unna ni shoy boro e ana kala era ko ama woro ere kene kanga ta dat lela anga alaja bisaga nye chugumi na to bira domi woni mauna yede kulbalge samagela ka utlubana margula ka utlubana ketala ka utlubana ambi befo ka be wale nyumando munu me anlame su anitle munu ma amblasra su anitle munu chesire no ya sanga sega bara nke ka nya alibi amba bela jele fo kuni chewni baraji sogoma ina amita kuluba ka ofe jamana kuntigi no ye colonel Assimi Goïta anga la sigide fla kelenga ngata Nigeria to kelendo ka ngata Rwanda mi Cheikh Umar Kulubali COC ona le journaliste ya bara damne nyokon fe ale ka ngata Nigeria Mamari Kamara ale ka ngata Rwanda ka ofe mani jamana ka tabulo ye minye anaka laini mununye Assimi yo ofunye na kunungo kuluba fama sigoro la fanganyema no e premier ministre ale ka baraka yoro la minye kalanta kwa tura nova mukalo tile nani na fereni dabali munu sigira yasa kalanga segata ministre mbe kalango kuna no Dr Amadou Sisa bana yo nyefo to bi sega demendo amatogomi ministre de l'administration territoriale ale ka fo aka gouverneur ye ani baba commandant uko jija sa yasa kalanta yi abisega time togomi bara mun minana ke o la je kera kunungo ministre chama tumba keneka premier ministre ka barakero la ana anda do la ko fese mob so ko famia togomi kiri kerengere ne min tume dungo jugano yuruku ni boshin tigilaka ni kiri biduru ni kele otigara saba oblara shenwerela jabi munun sorola o konnana ana oda mautloka nyoro di Sahel kaw demseni bakele bulu yu togola wolo seben soro minye alsa ale nyoro di Sahel kele fana konnana e madobe o koni dementa saka nyeshi mama mamunu be burem konnado o e dementa nyeshi mama sa sefa war million muga ani duru mamunu me deguna ni wati na kaseka ulu mageno yi nyande me ni krefede o kalo hukumu konnana jamana kuntigi ale togola musaka mimbe ni jibo nyelabo agibu Assimi damelena lebo nyelabo junior ulu ye gwa kemefla komini duru nani worona uyo ulu odulu ma obisoko ke deme chokomo wala ingara chokomo na o doubt loka aji bari no ye ala ye ile nduga mamunu ma uluka tonye ma imavu ale tara uka bere jema na fama ko kan blanchi taro di maliki jaw makunu o dili hukumu kona na kuma munu forai ara jomali mo tumo keneka o jamu sorala ana ajibari ka la sediteme mami be nale ku ngakoro ni bamako bey san keme ani tan duru no e maymuna sangare ala ya ka kalfamna ala kunu demba ya ale kibara di jamana nyamauma Assimi retume la bena yasa kata musokoroba yin ale fei nyande meni kerefeden kalo humu konnana nga mi alaka wele sera ama ninye songomada na puma la puma bawiye amna na munu wala awiye soni ke bajalo bia amara nu keta ale fana bia soni sisa amna na mbela jele wala awiye absega fam chugumi bamanango ko chokoroba nugo jugu ko kwati dibi ni amechesiri timinanja munu ni dabani nguru numbe ubulo kubu ka demba ya balo munu ngelo no ka tari bauta ka masu nyini munu ngelo no ku nyesi jamana na folo mako odun ko kumania mauma anu ludo songo madaina
n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ kabi anw yɛrɛ fitinin école la parce que anw ye école régionale maaw ye a kana digi a la dɛ a yɛrɛ bɛ se ka taa don a ɲɔgɔnna na bi a bɛ segukaw fɛ yen ko jamana in sinsinnen don mun kan ko sɛnɛ bagan mara ani mɔni jamana min sinsinnen don sɛnɛ bagan mara ani mɔni kan o ye san caman de kɛ bagan bɛ mara cogo min yaasa ka se ka tɔnɔbɔ a la o sira ma yira an ka maaw la jɛgɛ bɛ mɔ cogo di yaasa an ka tɔnɔ sɔrɔ a la o ma ɲɛ yira an ka maaw la sɛnɛ bɛ kɛ cogo di yaasa i kana dan dɔrɔn i ka jiginɛ fali ma i ka dɔ bila i ka dɔ feere o ma deli ka ɲɛ yira an ka maaw la k'a ɲɛfɔ u ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ ko dabaninkurunin o kelen pe dɔrɔn tɛ se tuguni ka du balo an ye waati jan kɛ nin na a tubabukan labanw nana kɛ mun ye u tun b'a fɛ ka sɛnɛkɛlaw birilen ɲɔni an bɛna ni minɛnw ye ka d'aw ma an bɛna ni nin ye ka d'aw ma an bɛ nin baara ninnu ka aw ye an bɛna tracteurs di aw ma sɛnɛkɛlaw nisɔndiyara sɛnɛkɛlaw wasora sɛnɛkɛlaw ye kuma caman fɔ san caman kɔnɔna na sɛnɛ baaraw olu nun don ni hukumu kɔnɔna na nka sɛnɛkɛla jumɛnw don ne bɛ min fɔ aw ɲɛna Amara ni Keba a ye nin sɛbɛn ko bila don dɔ la ni n ti yan aw fana ka s'aw kuma cogo la Mali ye fila de ye n'i ye fɛn o fɛn ta Mali kɔnɔ fila don maliyɛn officiel ani maliyɛn minnu bɛ dugu ma sɛnɛkɛlaw fana ka fan fɛ sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'u ni faamaw bɛ kuma u bɛ se ka don faamaw kan u ka kumakanw bɛ lamɛn olu de bɛ na discours ba ninnu fɔ olu de bɛ na kumaba ninnu fɔ sɛnɛkɛla fanba tɔ minnu bɛ yɔli ni ŋmɛru na olu tɛ foyi sɔrɔ a la tɛgɛrɛ fɔ dɔnkilida a n'a dulokiba dɔw kɔ an tora nin de la sa sɛnɛ yɛrɛ ko a bɛ mun ɲɛ an ye hali anw ka ala ma taa misiw o nɔnɔ min bɛ fili tɛnɛnku yuwaru masina o de ka ca ni jamana dɔw ka san 5 nɔnɔ ye bagan mara nɔnɔ marali nɔnɔ ɲɛni ka nɔnɔ don ba la sirime ka sɔrɔ naare ka sɔrɔ nɔnɔkumu ka sɔrɔ denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ka u dogo sɔrɔ a la anw ma nin si ɲini ka nin si ɲɛdɔn anw kɔni ko dɔrɔn an ka jamana ye bagan mara jamana ye mɔnikɛ jamana don sɛnɛkɛ jamana don maa minnu kan ka o baara fanba kɛ an b'an sigi bureau kɔnɔ Amara a jateminɛ n'a fɔra sisan ko ɲinan ko u bɛna dɛmɛ kɛ sɛnɛkɛlaw ye walima ko projet dɔ nana sisan k'a bɛna sɛnɛkɛlaw dɛmɛ an k'a kɛ sikɔlɔ ye si bɛ sɛnɛ Mali fan o fan na u b'a fɔ ko a bureauba ko sigilen don Bamakɔ yan ni bureauba in sigilen don Bamakɔ o b'a bolofaraw siri si bɛ yɔrɔ minnu na i b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na bureauba in n'o y'a sɔrɔ tubabuw don olu bɛ na wari min ka k'u yɛrɛ ye so min ka d'u yɛrɛ ye fɛn minnu ka d'u yɛrɛ ye u b'olu bɛɛ ta Bamakɔ yan fɔlɔ an ka maa minnu ye kalan kɛ n'olu bɛ dɔn ɲɛdɔn sɛnɛ na u b'olu maa dɔw ɲini ka musaka di olu fana ma o min filɛ Bamakɔ yan o ɲɔgɔnna bɛ se ka taa sigi Sikaso k'o ɲɔgɔnna sigi Kɔlɔnjɛba o la sa a kɔni de bɛ fɔ san o san sikɔlɔ projet bɛ Mali la a bɛ ka Mali dɛmɛ nka a bɛ ka jɔnni dɛmɛ i ye anw ka sɛnɛ bolofara ta maaw de nana ni musaka ye ka na sigi tan cogo la ɲinan kɔni an b'an jija cogo sugu bɛɛ lajɛlen na an ka bɛɛ lajɛlen da sɔmɔ la an ka bɛɛ lajɛlen da na nka n'i y'a musaka n'a so sara n'a a taxi sara n'a mobili saraw n'a fɛnw lajɛ a bɛɛ dunna mɔgɔw fɛ k'u sigilen to an ka duguw kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw ta kɛra a la tɔgɔ dɔrɔn ye wa n'u mago b'u la don min u b'a anw yɛrɛ wele on va faire une visite de terrain il faut que la presse soit avec nous o bɛ taa sa e min ka foro ka ye n'a ka dugu bɛɛ ta ye tama wo sɔgɔlen ma di e min ma an bɛ taa e ka foro la an b'a fɔ ko oui vraiment monsieur Keyita ye baara kɛ nka monsieur Keyita tɛ ɲininka dɛ anw ni minnu bɔra Bamakɔ yan directeur ninnu olu de bɛ taa kuma olu b'a fɔ oui c'est 16 hectares an ye nin projet daminɛ financement fɔlɔ binna kan mais n'i ye Keyita ɲininka mɔgɔw taalen a fɔ ko n yɛrɛ ka n ka fɛn sɛnɛ ko foyi ma diyan
i y'an ka sɛnɛ tiɲɛ cogo ya wa nɔgɔ ko bɛ ten minan ko bɛ ten tracteur ko bɛ ten fɛn fɛn bɛ tɛmɛ sɛnɛkɛla officiel ninnu fɛ dugumamɔgɔw tɛ foyi sɔrɔ a la wa ni fɛn bɛna kɛ fana u bɛ taa foro dagabana foro ŋaraw u bɛ t'olu de yira ɲɛmɔgɔw la san kalo 12 olu fana b'a fɔ ko ouais la presse vous voyez on travaille anw fana ko tiɲɛ na vous travaillez nka e ka taa u taalen i ka segin bani cɛ b'a f'i ye ko depuis Ala k'ale da ale ma deli k'u ka tɔn villageois mɔgɔ y'u ka dugu la ni bi tɛ Sénégalais b'a f'i ɲɛna mun yɛrɛ bɛ k'olu tɔɔrɔ bi mɔgɔ minnu sigilen don olu tɔgɔ la dugubaw kɔnɔ olu de bɛ k'olu tɔɔrɔ bi dugumisɛnw kɔnɔ an'u bolofaraw ne yɛrɛ ko n ko ɲinan n ko est-ce que ji m'an bɛɛ sutura n tɛ ɲinan nɔgɔ ko kun kasola don kun tɛ bɔ sinafɔkɛ kun miyankakɛ kun kɔngɔmanen don k'u kɔnɔ o mais ji nana ko ɲagami a jate ɲagami a bolo sisan mais a ma ban dɛ Sɛnɛkɛlaw an bɛ min f'u ye a ye to ka kuma a ye to k'aw kungow fɔ arajow b'aw kɛrɛfɛ kunnafonidilaw b'aw kɛrɛfɛ aw yɛrɛ bɛ se bi k'aw ka kumaw lase ni degun bɛ aw kan aw kana aw da de tuguni dɛ aw kana k'a dɛgɛ susu kolonkalan ye aw kana sɔn mɔgɔ ka taa aw yira k'a sɔrɔ aw n'u ma deli ka ɲɔgɔn ye ni anw ta don tɛ Amara n y'a mɛn ko ɲinan ko n'an m'an kɔlɔsi ko baloko bɛna gɛlɛya ji ye fɛn caman tiɲɛ sɛnɛkɛlaw a ɲininen don a caman fɛ bi k'u ye mun sɛnɛ k'u ka o tigɛ joona ko yanni a ka kɛ degun ye Amara nin bɛɛ ye tiɲɛ ye ne ko maaw sɛnɛlaw i bɛ fɛn jumɛn ɲini ka tɛmɛ ji kan dɛ hali ji kɛra cogo o cogo sɛnɛfɛn dɔw kan k'i boloma yɛlɛma n'o ye yaasa i ka nafolo kana tiɲɛ an ye ɲinan ji ye kɛ mais jɔnni b'a dɔn san wɛrɛ n'o bɛ caya ni ɲinan ta ye e mɔgɔ min ye sɛnɛ kɛ i ye kɔɔri kɛ sanji y'a tiɲɛ i ye kaba kɛ sanji y'a tiɲɛ i ka tigaforo sanji taara n'a ye i n'a fɔ ne ka sɔforonin sanji taara n'o ye ne ma sɛnɛ kɛ wa jɔn de y'o f'e ɲɛna n ye sɛnɛ kɛ dɛ Amara ji kun fɔlɔ de taara ni ne taw ye ne bɛ ka n ka jiko kuma fɔ kuma aw kun tɛ ka ne lamɛn o sisan a ma ne négligence o de filɛ nin ye aw kan o donc i bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ sisan fɛn jumɛn bɛ yen ni ji in b'o mago ɲɛ ji in fana an bɛ se k'a latɔn cogo di yanni waati gɛlɛmanw cɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka o kɛ ji mago ɲɛ ti ban nka n ye n sigi ka n bolo fila da n sen kan n ye n ta to Ala ma deli ka jigin ka baara kɛ maa ye dɛ maanifin b'i jija de Ala b'i dɛmɛ donc an b'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye ɲinan u ye degun sɔrɔ ɲinan u ye dɛsɛ sɔrɔ magosa donn'u kun tuw binna kogow binna jamanaw binna duguw binna kɔdaw tiɲɛna badaw tiɲɛna jɛgɛmɔyɔrɔw tiɲɛna faso bɛna n'a se kɛ u ye n'Ala sɔnna a ma faso se ye min ye a bɛna n'o kɛ u ye nka aw yɛrɛ a kana aw sigi ka bolo fila da aw sen kan dɛ a ye ɲɔgɔn ye aw ka fɛɛrɛw tigɛ a bɛ se ka mun kɛ yaasa dayirimɛ kɔni o ka se ka sɔrɔ n'o tɛ n'a y'aw sigi k'aw ka sɛnɛkɛla officiel ninnu kɔnɔ olu ka jan bɛ taa bɔ yɔrɔ yɔrɔ zen kɛba ma deli k'a f'i ye n ko n'i ye n dolen dala kɛlen ye ka misi kɔni kɛ saraka ye a tɛ jɛgɛ ɲini na dɛ i ɲɛ bɛ nin kasara in na tan i ɲɛ bɛ nin tiɲɛni min donna sɛnɛkɛlaw kunna tan i ɲɛ bɛ nin degun min na tan dɔw bɛ nin yɛlɛma ka nin kɛ sɔrɔba de ye u bolo u ka foro la togodaw la ka fɛn sɔrɔ a la tuguni nka olu b'o kɔlɔbɛ la tuma min anw m'an to Bamakɔ yan k'a fɔ wayi Monsieur Keita ka yɔrɔ min filɛ a filɛ ka zɛrɛ min daminɛ nin an de a taara a fɔ a ɲɛna a k'a kɛ tan cogo la a k'a kɛ tan wari bɛ bɔ i tɔgɔ la Bamakɔ yan u b'a dun n'an ma bɔ nin na n'an ma nin dabila n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na n'an m'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ ko o ko kɛ an bɛ taa nka minnu ye ko o kɛ jamana kɔnɔ a y'a lajɛ u bɛ cogo min na kɛ ɲɛmɔgɔw bɛ nin sɛgɛnba in na don o don n'a fɔra fɛn o fɛn n bɛ misali suruman ta dɔrɔn joueurs m'a fɔ ko n'u yala taarakɛlaw n'olu olu tɛ se ka gagner yan avion kɛra cogo di a m'u ta directement na a jaabi kɛra mun ye victoire sɔrɔla wa
wa an bɛ tan de n'a ma kɛ bi bɛ kɛ jamana kan ni jamana y'a jɔ a jɔyɔrɔ la u tɛ jamana kunna wolo sɛgɛn min bɛ bi sanjikɔrɔ wɔsi min bɛ bi jamana bɛ degun mun kɔnɔna na bi jamana bɛ magoya min kɔnɔna na bi o bɛɛ n'a ta a se ye min ye a bɛ k'o min kɛ jamanadenw ye n'an m'olu minɛ ka ɲɛ an bɔtɔ nɔgɔ la a bɛ gɛlɛya dɛ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn maa minnu kɔni ma anw tɔgɔla yɔrɔw la an minnu surveiller daminɛ dɛ ja vérificateur ka bureau dayɛlɛlen don bɛɛ n'i ye mɔgɔ ka suyɛni dɔn n'a daluya b'i bolo i bɛ se ka taa n'a ye an fana bɛ taa n'an ta dɔw ye dɛ jama ta dunni o ti bɛn tuguni dɛ n'a y'a dɔn ko daluya b'aw bolo aw ka togodaw la mɔgɔya aw ka fɛnw dun a wuli k'aw jɔ a kana ja aw ka hakɛw kɔ n'a jɛra a kɔ degun wo tɔɔrɔ wo aw bɛɛ jɛlen don n'a ye fana k'a fana kɛ parce que sisan dɔ kɛra mɔgɔw b'a miiri kuma caman ko nin bɛɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw ye n t'a fɔ u sen t'a la dɛ parce que anw fana yan an fana bɛ se ko caman na han wa i t'a ɲɛnabɔ n'a bɔra i bɛna nin ta ye kana taa bila n ka foroba in na dɛ taa bila n ka foro fitinin na yɔrɔ min filɛ nin ye n y'o yɔrɔ fɔ sisan mara ninnu bɛ t'o yɔrɔ ɲini namara min bɛ kɛ kuma dɔ la ne b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw la ne b'u yɛrɛ ɲininka ko ni sugu jumɛn b'u la o wa Mali de la bɛɛ ko ko gouvernement k'a bɛɛ kɛ filɛ ni galaw mana ci ɲɔgɔn na gouvernement k'i kɔ gouvernement fɛn o fɛn gouvernement n'an yɛrɛ m'a lajɛ k'an fasa ni ja an yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw ye an yɛrɛ fana ye gouvernement tɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ dingɛ mana sɔgɔ gouvernement pont mana sɔgɔ gouvernement so mana kari an laban n'an ka liw kari la an b'a fɔ gouvernement a dun tɛ se k'a bɛɛ kɛ jamana si kɔnɔ fanga foyi tɛ yen ko min bɛ fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan de pour que bi tɔnw bɛ fara mɔgɔ bɛ association kelen mun na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an minnu bɛ sigidaw la an minnu bɛ kindaw la an ka se ka fɛn dɔw kɛ ɲɔgɔn ye n k'o de don parce que bɛɛ b'a dɔn ko état tɛ se k'a bɛɛ kɛ o juma o juma an bɛ wari min di misiri kɔnɔ n k'a kɛ kun ye ka se ka misiri dɛmɛ de mais est ce que misiri alimami kelen bɛ se k'a bɛɛ bɔ wa a tɛ se o fo dɛmɛ dɔ de ka don a ma donc n'an ma bɔ k'a bɛɛ lajɛlen turu ta ne m'a fɔ ko gouvernement ka ɲi dɛ nka ne ɲɛ tɛ jugu la diɲɛ kɔnɔ ko min gouvernement bɛ fɛn bɛɛ k'a ka jamanadenw ye o tɛ yen dɔ de bɛ k'i ye i b'i sinsin o la komi an yɛrɛ ka jamana bi mɔgɔw nana an dɛmɛ o tɛ kuda i ye koyi an b'an sinsin o de la ka wuli k'an jɔ wa bi alihamudulilayi rabil alamina baara min bɛ ka kɛ bi wolomasiri tabaw fɛ a bɛ maa waso kun bɔ i ye position o position ta armée malienne de bɛ ɲɛfɛ ale de bɛ taa n'a ka initiative ye dɛmɛbaw b'an na dɛ mais bi min bɛ kɛnɛ kan n'an ɲɛ b'o la o ye nin de ye o de la an ko an k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ne bɛ bi fanga la ne bɛ taa sini maa wɛrɛ bɛ na n ka armée in bɛ to yen de an k'o dilan ka ɲɛ k'o sigi ka ɲɛ k'o sariyaw bato ka kɛ o fɛ don ka di o don man di o k'olu senkɔrɔma don o de ɲininen don an bɛɛ fɛ n ka cadeau n b'a di sɛnɛkɛlaw ma bi k'a di mɔnikɛlaw ma bi k'a di bagankɛlaw ma bi n ka président bɛ Segu n b'a dɔn a bɛ n kɔ kari bi ne ka président bɛ Segu ale kɔni bɛ ne fa bɛ kɛ wo ye bi n bɛna tila ka n ka téléphone fa ala ka tile hɛrɛ d'a ma. Ka bɛ fo ka bɛ waleɲuman dɔn yada an ka don kunnafoniw kɔnɔna na kunun ko anw y'a yira an ka kumaw senfɛ ko logo sabusere fa bɛɛ kɛra ji ye logo sabusere yeli Sisoko ka dugu kebaw ye weleli kɛ dɛ dugu bɛɛ logo ko f'an ka taa logo de n'Ala sɔnna ma ni ji jiginna an bɛ taa nka logo sabuserekaw ko olu ka dugu ma kɛ ji ye nka maa minnu bɛ yen kabini Manantali baraji dayɛlɛla n'olu dugu ye gɛlɛya sɔrɔ o ye Mɔden Kane ye ani Ba Kame k'an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min ko o tɛ logo ye nka olu dugu fila ninnu olu de ye gɛlɛya sɔrɔ logokaw de kɛlen don k'olu bisimila bi wa ko alhamdulilayi
min ye ji ye k'a bɛ ka jigi maire n'o ye Mohamed Kulubali ye ale ko ten ko fana ko min ye u bɛ min fara a kan maa minnu bɛ yen ni olu bɛ dugu ninnu kɔnɔna na n'u y'u sigiyɔrɔw bila u kɔni mago bɛ balo la ani fura sabula degun min bɛ u kan o y'o ye donc an bɛ logo sabu serekaw bɛɛ lajɛlen fo Yeli Sisoko ninnu ka dugu don min ye Isaka Sisoko ninnu ka dugu don Luntanti Sisoko ninnu ka keba alu bɛ jan m'a dɔn logo kaw kɔni u ko ko an ka taa de koyi ko fo jani de ka taa logo an ka ɲa mɛn dugutigi n'a ka maaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ baara la bi na logo kɔnɔna na an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'u ni ce u ni baraji ka fara an kan la yaasa kuma ɲuman maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min keba nin de ka d'anw ye aw ye nin fɔ nin tɛ nin de don anw de bɛ kɛnɛ kan an de ka dugu kɔnɔna don parce que ji min fɛn bɛɛ bɛ fili n'an bɔra yen an bɛ taa Kuluba logo sabu sere ni Kuluba man jɔ ɲana sabula Amadu Tumani Ture tun bɛ ale ye logo sabu sere k'a ye a ba bɛ bɔ logo furancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goyita an ka lasigiden kura 2 yan'olu ka t'u ka baarakɛyɔrɔw la u ka lasigiden baaraw la a y'olu bisimila kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye colonel Asimi ye maa minnu bɛ yen sa ni jɔyɔrɔ dir'olu ma u nana ka na ɲininkali kɛ maa fɔlɔ min bɛ yen n'o donna sa ka ɲininkali kɛ ka se ka faamuyali kɛ o ye Cheikh Umaru Kulubali ye n'an b'a wele ko COC ale yɛrɛ tun ye conseil diplomatique ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la a ko a nana ka na waleɲuman dɔn kɛ a faso ye danaya min taara ka d'a kan a ko k'a bɛ jamanakuntigi fo ka jamana ɲɛmaaw fo jamana marabaaw ni malidenw bɛɛ lajɛlen fo ko ale jɔnni ye ni a fɔra ko ale de taara k'ale ka taa Mali ka lasigidenya kɛ Nizeriyakaw fɛ yen ko ale bɛ se k'a fɔ dɔrɔn k'a bɛ Ala fo ka Ala barikada a bangebaa filaw k'olu fana fo k'u barikada k'a yira jamana ɲɛmaaw la danaya min dara ale Cheikh Umaru kan n'o ye COC ye a n'a seko n'a dungo bɛɛ lajɛlen kɛ ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ baara min kan ka kɛ nin waati in na sabula Mali ni Nizeriya o tɛ bila ko ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ale nisɔndiyalenba de bɔra lajɛ la président yɛrɛ fɛ président ye fɛn minnu ɲini a fɛ o ye ka kɛ ni an ka jamana minnu bɛ sigiw la bi min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ taabolo kuraw ye min ye an ka jamana fana o fana ka kumakanw ye min ye nin waati in na Asimi ye ji da olu sɛnɛ ka Cheikh Umaru ye Cheikh Umaru bɔlen kɔfɛ Mamari Kamara n'ale kan ka taa Urandakaw fɛ yen ale nana don ale y'a yira sa k'a fɔ ko a fana nana bonyamasegin kɛ danaya kurakurali la a kan min ye faso kanu faso jɔ faso yɛrɛ ka baara kɛ ka ɲɛ o kan ka kɛ fasoden bɛɛ lajɛlen ŋunanfan ye i kɛra fa o fan fɛ a ko min ye Uranda ni Mali ye bila ko tɛ olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a se ye fɛn fɛn ye a nataw kɛ k'o sinsin min diyara a ye kosɛbɛ furancɛla fanga ɲɛmaa y'a yira la sa k'a fɔ ko AES jamanaw ko olu bɛ yen u ka u jija fana k'o kumaw k'olu ta k'o don ba la u ka baaraw bɛɛ lajɛlen na a y'a yira fana k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don min na o ye k'a fɔ sa Mali ni Uranda ye se fɛn fɛn bɛ a ye a na baara kɛ ka se k'o kɛ a ka nisɔndiya filanan ye min ye jamanakuntigi sinsira min kan maliyɛn minnu bɛ yen k'u hakili to olu la kibaru yɛrɛ b'o fɔ u ɲɛna han awɔ ka taa kɛ ambassadeur ye k'i kɔ don maliyɛnw na ye u kana sɔn o ma dɛ donc ninnu maa fila ninnu olu bisimilara ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa kalanko bɛ se ka sigi sen kan cogo min olu tun bɛ premier ministre fɛ yen kunungo ministre caman de ye Abibɔgɔden tun bɛ yen Asa Bajalo tun bɛ o la aw terikɛ Sanu ministre bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna Dr Sisavane ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ministre bɛ sigida lakanako kunna ministre bɛ commissaire à la sécurité alimentaire kunna ka taa se kunnafonidiw ka ministre ma je le répète ale yɛrɛ fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa fara Dawudu kan ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la kuma dira maa min ma sa o ye école ministre Dr Amadou Sisavane a ka kuma kɔnɔna na a ko olu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sɔrɔ olu ye min labɛn ka bila yaasa ka se ka waati kunbɛli kɛ kalan ka se ka ta novembre kalo tile 4 k'o ye ka kalanso fɛn fɛn bɛ yen n'o ye degun sɔrɔ k'o bɛɛ tɔgɔ sɔrɔ o dafalen ta ye o tɛmɛnen kɔfɛ sa kalanso minnu binna olu bɛ se ka dilan cogo min ministre ka kuma kɔnɔna na a ko a b'a ɲini ministre d'État fɛ ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement k'a fɔ gouverneur ye k'u dɛmɛ koyi préfet ni sous-préfet k'u bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ UNICEF baɲumankɛtɔnw tɔgɔ la ale y'i bolo fa k'a to min ye guwaw ye guwa minnu bɛ se ka bouger ka b'u nɔ na
olu dɔw di maa minnu bɛ sa n'olu ka kalansow binnen don gwaw na taa turu yaasa olu ka kɛ kilasiw ye yanni ko ka daminɛ akademi minnu bɛ yen n'o ye kalanso tɔgɔla direction baw ye an ka marabolow kɔnɔna na olu fana sa yirinu fɛ olu ka kɛnɛ ɲini kɛnɛ minnu na kalanso minnu dafirilen don olu ka kalanso bɛ se ka taa jɔ yɔrɔ min na ni bugutufa ninnu kɔrɔla la ka se ka kalan kɛ yanni waati bɛɛ lajɛlen ka dafa minisiri ko ni fɛɛrɛ minnu filɛ nin ye ani baara minnu kan ka kɛ min ye novembre kalo nata tile 4 ye kalanta ko a bɛ se ka kɛ a ko min ye ekɔlidenw ye ekɔliden minnu bɛ yen sa ni olu kɔni ka kalanso bɛɛ lajɛlen binnen ni ji kɛlen don k'olu tɔɔrɔ k'olu dɔw fana bɛ se ka ta ka bɔ u ka yɔrɔ la ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min na u bɛ se ka kalan kɛ yaasa ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko min ye gouvernement ye sefa wari miliyɔn 600 u y'o ta k'o di kalanso minisiri ma ko yaasa a ka nin waleya ninnu timɛ joona a yɛrɛ ka kimɛliw ka kɛɲɛ ni olu ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minisiri o fana kumana minisiri min bɛ yen n'o ye minisiri d'État ye ale fana ye laseli kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka minisiri minnu bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ sa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min min ye minisiri ye n'o ye kalanko minisiri ye a ko k'a bɛ bɛɛ ka bolo ka han min ye baara kɛcogo ɲuman ye kalan bɛ se ka ta cogo min novembre kalo tile 4 ko n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛ se ka kɛ baaraba ye minisiri d'État ale ko kɛnɛ kan ko n'o y'a sɔrɔ ɲinan ta in o y'an ta an tɛgɛ ma ko san wɛrɛ ta yan'a o kana an ta an tɛgɛ ma an ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka labɛn kɛ ɲinan ji ye an sɔrɔ cogo min Mali yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛw ka tigɛ kalanso kow la fɛɛrɛ ka tigɛ an ka sigida kow la an ka marabolo kow an yɛrɛ ka minɛ baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min premier ministre n'o ye Sogɛli ye a ko k'ale nisɔndiyara ko min ye machine ye k'a bɛ marche la ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma yanni ale ka commencer kɛ président ye sabula nɛgɛ tigɛyɔrɔ o ye fanda ye nka kalanta kɔni novembre kalo tile 4 o ma bɔ a ma fɔlɔ fo ka taa se sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dili ma Asimi ma n'ale ye min fɔ nɛgɛ tigɛyɔrɔ o ye fanda ye n'an bɔra yen an bɛ taa CNT la CNT Maliki Jaw ale ye imavu maaw bisimila Aji Bari n'a ka maaw olu nana ka na bere jɛman sabula kunungo kun ye bere jɛman tɔgɔla don ye n'o ye octobre kalo tile 15 ye n'i y'o ye maa bolo sira ka sa e kan k'i hakili to o la kɛnɛ kan ɲi Radio Mali maaw olu ye jamu sɔrɔ an ka jɛgɛw filɛ. Journée internationale de la canne blanche muratɔ minnu ka lujura mun la olu ka bereke jɛman ye an nana k'o de d'a ma jasa a ka an dɛmɛ sensibilisation na sensibilisation mun bɛ taa lujuratɔ bɛɛ kan jasa u ka bɔ nɔgɔ la ka se ka sabati dɛnkɛrɛfɛ ka se ka kɛlɛ mais surtout canne blanche yɛrɛ ale ka se ka bonya circulation kɔnɔna la jasa lujuratɔw minnu ka lujura mun la u sen ka don faso baara la sécurité kɔnɔna la ale ye deuxième personnalité du pays de n'ale ye a bɔ fara an ta kan ka sensibilisation kɛ jasa canne blanche ka se ka bonya jasa minnu tɛ yeli kɛ olu sen ka se ka don fasoko la jasa Mali lujuratɔw ka dɛnkɛrɛfɛ ka se ka kɛlɛ je pense que o ye koba de ye. Président ka tagasira kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ma lujuratɔw lujura bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ a yɛrɛ y'a f'u ɲɛna maa min ni lujura nana ani maa min y'a ka lujura sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ u tɛ se ka kɛ kelen ye a yɛrɛ y'a ɲini u fɛ u fana ka an dɛmɛ guerre ye lujura se maa minnu ma n'u tɛ ka ni limanaya ta u k'an dɛmɛ u ka se ka kɛ n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ maa lujuratɔw jatilen don kosɛbɛ an ka nin camancɛ fanga la sabula hali maa ɲɛma dangan filanan o ye maa lujuratɔ ye maa ɲɛma dangan filanan fana ne yɛrɛ ka commission na o ye maa lujuratɔ ye Aji mun filɛ nin ale de ɲɛsinnen bɛ sécurité ko bɛɛ ma maaw ka baaraw n'u ka fɛnw wa an bɛ se k'a fɔ an ka ɲɛma fana a ko an ma commission santé la k'an ka baara kɛ u mago bɛ carte d'invalidité minnu na o ka se ka sɔrɔ an k'an cɛsiri fana établissement public ninnu i n'a fɔ INPS ni kanamu u ka se ka maa lujuratɔw ta k'u don baara la an bɛ se k'a fɔ u ka gɛlɛya caman tun bɛ yen président ye an dɛmɛ a caman na caman ye ɲɛ sɔrɔ hali u ka lakɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ d'u ma an b'an ka président fo nin na a y'o caman san k'a bila ka taa école la mais an b'a fɔ halisa u ka lakɛrɛ ninnu caman san sabula u bɛ baara kɛ minɛn mun na n'olu feerela o b'a to u tɛ siri mɔgɔ la. Wa Aji kunu ni bi tɛ kelen n'o tɛ e ɲɔgɔnna chômeur tun tɛ lycée Badila la misiw bɛɛ lajɛlen y'a dɔn i la nka bi i tɛ se ka chômeur kɛ parce que Maliki Jaw kɛlen don ka nɛgɛ dɔ don a ka yɔrɔ la ye n'i ye chômeur kɛ dɔrɔn u b'i minɛ yanni lycée Badila tɛ kelen dɛ kunungo sa Maliki Jaw yɛrɛ ko min ye bere min dira a ma nin ye k'a b'a ɲini transporteur fɛ sa u k'a jateminɛ circulation na n'u ye bere jɛmantigiw ye u k'u hakili to o la
bɛɛ lajɛlen ka u dɛmɛ baarakɛyɔrɔw la faso ka cakɛdaw ni kɛnyɛrɛyew taw yaasa u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min Gwa 200 kunungo dɛmɛ taara ka don olu ma furancɛla fanga ale ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o ye musaka min bɔ k'o bila sa ko k'o kɛ ka maaw dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na sa yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na min ye œuvre sociale ye jamanakuntigi tɔgɔ la a maaw olu kɔni tun bɛ kunungo sigida 6nan na min ye commune 5nan ni commune 6nan ye olu bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ sa projet jeune ale ballontan terrain la jamanakuntigi tɔgɔ la Mama Fale min bɛ n'o ye Agibu Dambele n'aw b'a wele ko J ale nana ni balo ye sa balo min ye tɔni balo maa 100 o dira sigida 5nan ma 100 o dira sigida 6nan ma u y'a yira sa k'a fɔ ko balo ninnu kɔni na tulu bɛ a la makɔrɔni bɛ a la malo bɛ a la ɲɔ bɛ a la jamanadenw ani dugudentɔw ka taa se sigida ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma olu bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yira ka kɛ ni waleya in ye waleya min fana maa minnu n'olu kan k'a sɔrɔ a caman yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka ye yaasa ka se ka dɔ bɔ u ka degun na cogo min na Agibu Dambele n'an b'a wele ko J a ko nin ye baara min bɛ tali kɛ jamanakuntigi ale yɛrɛ ka laɲinibaw kɔnɔna na maliyɛnw bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ maliyɛnw bɛ se ka sɔrɔ min na ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka bolo ni ɲɔgɔn ma kɛ ko a kɛkun ye o ye a ko nin fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni dira sa yaasa u ka nin kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ jamanakuntigi ale tɔgɔ la commune 6nan kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko dugutigiw ka coordinateur ale bɛ yen n'o ye Seydou Sangare ale fana ye kuma ta ka laseli kɛ dugutigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Bamakɔ min ye waleya in ye sa ka foli kɛ maa min y'a di ko Ala k'a dɛmɛ hali bi baara ninnu fana a bɛ ka kɛ mois min kɔnɔ n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo ye ko Ala ka halisa o tɔ sinsin k'o to senna jamana ale bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ la cogo min ani jamanadenw bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ la cogo min na an bɛ taa Bamakɔ cour d'appel la baara kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ n'o ye kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen ye ale min tun bɛ senna a baaraw kun cɛra kunungo nominali o 76 de kɛra min ye maa 77 olu bilara k'olu ka t'u ka so baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛliyɔrɔ la sa kiiri tigɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye kiiri in ye a ye tali kɛ koba minnu na o ye pankurujigi kɛnɛ ye min ye énergie ye ka taa se dɔgɔtɔrɔso min tɔgɔ ye ko point G ma jamanakuntigi ka pankuru o kumaw fana tun bɛ a la ko kuncɛli kɛnɛ ka kunungo Bamakɔ cour d'appel la sa a yira k'a fɔ sa ko min ye nominali sɛbɛn 51 o de tun bɛ u bolo maa 181 olu tun ye maaw ye maa minnu tun bɛ olu kun sigana kɛlen don u ka ko la olu kun minɛnen don kiiri banna tuma min na sa a yira k'a fɔ ko CFA wari miliyari 110 o de kan ka sara miliyɔn 500 o kan ka sara maaw ye maa minnu ye maaw degun nin ko ninnu kɔnɔna na n'u ye ka degun sera maaw ma procureur min bɛ cour d'appel kɔnɔna na Bamakɔ n'o ye Amadu n'u b'a wele ko Balobo Gindo ale kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko nin session fɔlɔ in n'o ye nin kiiritigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fɔlɔ in ye ko a ko kɛra cogo min na cour d'appel kɔnɔ ko u ye min kɛ maa 11 o nɔ minɛna yaasa u bɛ se cogo min na ka maaw bila u ka hakɛw kɔnɔna na maa 6 bɛ yen olu ta kɛra kaso ye min ye 29 ye olu kɔni minɛnen don u bɛ kaso la nka a fɔr'u ɲɛna u ye waleya min kɛ u kana ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ la tuguni 77 olu ta kɛra olu bilara pewu 30 olu kɔni bila olu nɔ minɛna nka olu t'an ka jamana kɔnɔna na yan kiiri bɛ kuncɛ tuma min na sa procureur général y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka min kɔni fɔ mɔgɔ ye k'u ye nominali minnu kɛ k'o y'a to CFA wari miliyari 50 miliyɔn 252 ba 331 o CFA wari ko kɔni o kan ka sara gouvernement ye min ye cour yɛrɛ ɲɛmaa fɔlɔ ye n'o ye cour d'appel ɲɛmaa fɔlɔ ye ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nominaliw ye tali kɛ min na ko kɔni ye maa jalakilenw u ye waleya minnu kɛ Faraji Baba a ko min ye nominaliw kana fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na o ye ka bin maaw kan ka maaw bololafɛnw minɛ u la ŋanamu ni kurutu bɔ mara la Bangasikaw fɛ yen baara pirakaw n'olu bɛ Bangas mara la u y'a yira k'a fɔ k'u ka maa dɔ kɔni fatura maa 2 bɛ yen olu joginna baganw olu suyɛnna u kɛra bingali senfɛ sa baara pira n'ale bɛ Bangas marabolo kɔnɔna na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ k'a kɔni waleya kɛra maaw fɛ maa minnu n'u ma se ka lakodɔn kunungo kalo ye tile 15 u y'a yira sa k'a fɔ ko banabaatɔ minnu kɔni bɔra ko la sa olu kɔni taara ka maa minnu joginna olu taara ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la waati min na
u bɛ taa ni banabagatɔ n'o y'a sɔrɔ dugu kɔni basigi ni lafiya o nana burɛmukaw fɛ yen u ka duguden dɔ ale ye sefa wari miliyɔn 25 don balo la ka di maaw ma se tɛ maa minnu ye baara in kɔni kɛra banbakaw fɛ yen u y'a yira sa ko kamalen ale ka baarakɛyɔrɔ de tɔgɔ ye société de négoce a kɛkun ye min ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min dugu 34 ka taa se marabolo ma u ka commune kɔnɔna na olu bɛ a la min ye malo ye o tɔni 235 min ye ɲɔ ye sa o ye tɔni 225 ye ko k'olu di maaw ma se tɛ maa minnu ye n'olu bɛ degun kɔnɔna na a kɔni y'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu bɛ yen n'olu cɛw fatura ka taa se denmisɛnnin falatɔw ma maa minnu bɛ yen ni lujura bɛ olu la ani minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa se jiko gɛlɛya ye maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ka na dugu kɔnɔna na ko k'a d'olu ma dugutigiw mairelakaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye foli kɛ maa kofɔlen ye ko ala k'a ka cakɛda yiriwa Ɲoroni Sahɛlikaw fɛ yen wolosɛbɛn o dilara denmisɛnnin 1000 na o baaraw kun cɛra kunungo Ɲoroni Sahɛl ale kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mairelakaw ye k'olu de kɔni sera ka waleya in kɛ duguden minnu bɛ yen n'olu bɛ Ɲoroni Sahɛl sa k'olu de kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma Ɲoro kin 7 dugu 8 minnu bɛ Ɲoro yɛrɛ commune kɔnɔna na ka se ka nin waleya in kɛ olu bɛ se cogo min na ka wolosɛbɛn in kanu sɔrɔ maa minnu ye wolosɛbɛn in sɔrɔ u ye bonyamasegin kɛ ka foli kɛ u ka Ɲoro ka minnu bɛ yen n'olu bɛ tunga la k'olu fo k'u waleɲuman dɔn u ye waleya min kɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ k'u jija sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa Ɲoroden bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka wolosɛbɛn sɔrɔ sabula ko wolosɛbɛn ko gɛlɛya a bɛ yen yɔrɔ la kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Banamba mara la Banamba mara la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o kɛlen don ka sigi yaasa ka cɛfɔ ni kan bɛɛ kɛ dugukoloko gɛlɛyaw la sa olu kɔni ye barosigi dɔ dayɛlɛ barosigi in dayɛlɛla kunungo Banambakaw fɛ nin kalo in tile 15 a kɛkun ye sa olu welelen don u kana o kalansen in baara kɛ kunungo kalo tile 15 a daminɛna Gawokaw fɛ yen Search for Common Group ale de kɛlen don k'o sigi tile 3 kɔnɔna na sa min ye journaliste ye olu kɔni nalen don ka bɔ Gawo Menaka olu de bɛ ka nin baara ninnu kɛ fɛɛrɛ ni dabaliw ka yir'u la sa u bɛ se ka kunnafoniw di cogo di ka kibaruyaw di cogo min dugudenw bɛ se ka bɛn cogo min na bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na sa ko kɛnɛ in a sigikun ye o ye balimaya kunkan o jɛkulu de kɛlen don k'a sigi sen kan min ye baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ sa nin kalo in tile 17 o ye sini ye halisa an bɛ to an ka marabolow kɔnɔna na Masinakaw fɛ yen kɔnɔboli o bɛ se ka kunbɛn cogo di o baaraw bɛ ka kɛ Masinakaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila jiko gɛlɛya bɛ ji gɛlɛya sera maa minnu ma k'olu kɔni kɛlen don ka t'u sigi dugu minnu kɔnɔna na fɛn minnu ye k'u sɛgɛn bi kosɛbɛ o ye kɔnɔboli ye kɔnɔboli bɛ se ka kunbɛn cogo di maa o maa bɛ yen sa k'o kɛlen don k'a sigiyɔrɔ bila n'o kɔnɔboli kɛlen don k'olu sɛgɛn u kɛlen don ka taa lafaamuyali kalan kɛ olu kunna yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na baara in kɔni sigilen don maa min fɛ sa o ye clinique mobile ani consortium ONG ni baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ta ma k'a kɛkun ye o ye kiba ni bɛ jida la kɔnɔboli ka jugu dɛ ji de don u b'a ɲini yɔrɔ yɔrɔ ji de don u ka ji sanuman ɲini ka d'u ma dɔrɔn olu bɛ ji min sɔrɔ olu b'o min u b'a sɛnsɛn dɔrɔn k'a min ji dun nɔgɔ tɛ se ka bɔ ka b'a la fiyewu ni ji nɔgɔra ka b'a sɛ fini o ti min tuguni u ka ji ɲuman ɲini ka d'u ma Korokaw olu ye wuli ka jɔ kɛ sa u ka sifinw u ka dɔgɔtɔrɔso ka taa ale larawuli k'a furan fo k'a jɛ passe min ye dɔgɔtɔrɔso in ye a kɔnɔna n'a kɔkan na koro denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan k'ale furan k'a jɛ passe ko wa fana k'u bɛna na nin kɛ laada ye kalo o kalo dimanche laban u na wuli sa ka min ye dɔgɔtɔrɔso in ye k'ale saniya sabula n'i y'a mɛn k'a fɔ ko n bɛ taa n kɛnɛyayɔrɔ la n'i taara bana san ye k'o kɔni ko o man ɲi préfet min bɛ Direkaw fɛ yen musow ani npogotigiw olu tɔgɔla yɔrɔ min bɛ a taara ɲɛda olu kan a n'a ka dangan u taara sa ka taa ninnu lajɛ kunungo muso minnu bɛ yen k'a kɛ kun ye sa ka n'a lajɛ u bɛ degun minnu kɔnɔna na dɛmɛ bɛ se ka d'u ma préfet kɔni y'a yir'u sa k'a fɔ ale bɛ bɛɛ de kama fɛn o fɛn b'u la n'o ye degun ye ale na o lase ɲɛmaaw ma yaasa don nataw la o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan zɛgliw min ye aigliw ye kunungo bɛɛ lajɛlen kun sigilen don k'u kɔnɔ Guinée Bissau kaw olu fɛ yen kabini an jouera ya juma labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira ɲɛmaaw fɛ yaasa cogo min na sa aigliw olu bɛ se cogo min na ka baara kɛ baara min bɛna n'a to an bɛ se cogo min na ka se ka se sɔrɔ o de la sa jamana ɲɛmaaw m'a bila dagirinda la koyi avion y'u ta yan caw ka taa n'u ye Bissau caw
kelen ani miniti tan u yɛrɛ sera ye Guinée Bissau kaw ɲɛ o selen fana malien minnu bɛ olu bɔra k'u kunbɛn k'u bɛrɛbɛrɛ u yɛrɛ bɔra kunu ka yala yala dɔɔni yan'u ka ndolati cɛ ka sɔrɔ sa k'u ka carte ta ka sɔrɔ ka duguta ndolati terrain o kɛnɛ taali minɛ u selen fana maa caman tun bɛ yen maa minnu nisɔndiyara kosɛbɛ sabula olu taara balontan lajɛli kama nka balontan kɛnɛ yɛrɛ binkɛnɛ kan sa an ka cɛdenw u kɔni u ma se ka se sɔrɔ sabula min ye Guinée Bissau ye a y'a fari fanjugu jira an na kunu jaw bɛ se balontan na ye Amara ja ninnu ma sɔn ka jouer anw fɛ yan yɛrɛ kunu bon ala farala an bɛɛ kan an fana y'u ɲɛ gan koyi an ma taa f'u ka celu kɔnɔ ka bɔ a bisumama dɔ don u b'a fɔ ko ye orge wa nka balontan kɔni banna waati min arbitre Burkina bɛ yen balontan in bɛna taa k'a bolo dan parce que fɛn caman kɛra bon comme olu dɔw b'an kanu na an tɛna fɛn f'o la n'o tɛ fɛn caman kɛra n'arbitre baw tun don an tun b'an sago sɔrɔ a y'a ɲɛ ci fɛn caman kan a ye fɛn caman to yen bon dɔw kɛra ka taa an juguya la dɔw kɛra ka taa an kanu na mais an kɔni bɛ se ka min fɔ bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na Mali ma qualifié fɔlɔ a ma qualifié dɛ an k'an ka kuru kelen de ɲini yaasa an bɛ se ka qualifié est ce que kuru kelen yɛrɛ don tuguni parce que a ma kɛ kuru fila ye sisan parce que an ka match nata siɲɛ wɛrɛ match anw ni Mozambique de bɛ ɲɔgɔn na o bɛ kɛ Maputo olu fana ma qualifié fɔlɔ tiɲɛ don o ye groupe fɔlɔ ye kuru 8 b'u bolo u ka faranga ye 4 ye an ye filanan ye kuru 8 ma anw bolo an ka faranga ye 2 ye min ye Guinée Bissau ye ale ye 3nan ye Eswatini kɔni na kɛ bɛɛ ka point yɔrɔ ye an ka match laban ye olu de ye yan Bamakɔ yan mais nin sugu ne bɛ siran nin de ɲɛ maa éliminé ne o man ɲi dɛ a b'i mago sa ka taa n'a yɛrɛ ye fiwu mais a caman de la ka kɛ o an ma qualifié fɔlɔ o donc an bɛ dugawu de kɛ min ye novembre kalo nata in na yaasa Maputokaw fɛ yen hali n'an sera ka taa 2 ni bin fana kɛ komi an bɛ se duguta la kosɛbɛ an bɛ se k'ale gagner yen fana o n'an y'an jija an bɛ se ka gagner n'an bɔra joueur wolomali la ɲɔgɔn na ka dɔw bila ten ka dɔw bɔ a la ten k'a kɛ kumaw ni fɛnw n'an y'olu bɔ a la an bɛ ɲɛ sɔrɔ nin ko in na nka n'an tora ko a donna ta a bɔra ta halisa k'a kɛ cogo sugu dɔ la a ma ɲi dɛ dusukun anw bolo n ka entraîneur kura in nana n ko ale bɛna falen mun don an ɲɛ t'o falen bala la bolo fɔlɔ dɛ an kɔni ɲɛ t'o falen bala bolo fɔlɔ parce que a na kɛ a bɛna fɔ ale yɛrɛ ka taa ni joueur minnu ye joueur ɲɛnama caman de bɛ yen minnu ma wele u ma wele kun minnu na olu de b'olu kun dɔn ye nka o kɔni k'u jija Coupe d'Afrique kana fɔ Mali kɔ dɛ n tɛ ne invité len don ka ban awɔ keba anw ye Marocains ye dɛ an bɛ taa hali n'aw ma taa an bɛ taa Maroc hali n'aw ma taa an bɛ taa Maroc dɛ anw ma qualifié ka ban ou bien anw ma qualifié donc sisan tile 4 na hukumu kɔnɔna na balontan minnu tanna olu jaabi filɛ nin kabini dimanche don Burkina ale 2-0 kɛ Burundi la ntɛnɛn Cameroun ale 1-0 kɛ Kenya la Gambie fana y'o 1-0 kɛ Madagascar la Liberia ale buruna Guinée équatoriale ɲɛkɔrɔ 2-1 Togo bina Algérie ɲɛkɔrɔ 1-0 Zimbabwe ale 3-1 kɛ Namibie la Mozambique ale fana ye 3-0 kɛ Eswatini na min ye kunungo ye Lesotho ale buruna Gabon ɲɛkɔrɔ 2-0 Sénégal ye Malawi bati 1-0 Soudan ni ye tiɲɛ fɔlɔ wa Soudan ye 2-0 kɛ Ghana na Soudan Sud ale bina Uganda ɲɛkɔrɔ 2-1 Tanzanie ale ni RD Congo o to tara RD Congo tala 2-1 min ye Tchad ye Zambia ale bati 1-0 Botswana ale se sɔrɔ Cap Vert ka 1-0 Congo ale ni Afrique du Sud o kɛra 1-1 ye Guinée Bissau Mali 0-0 min ye Mauritanie ye Égypte ale bati 1-0 Niger ale bina Angola ɲɛkɔrɔ 1-0 Rwanda ye 2-1 kɛ Benin na Sierra Leone ale Côte d'Ivoire bati 1 Sierra Leone 1 Saralon ja donc Côte d'Ivoire fana ma qualifié fɔlɔ Maroc ale kɔni bɛ k'i taama maaw ka don o don 4 n'a ma 4 kɛ a bɛ 5 kɛ 4 ni fu ale y'o kɛ Centrafrique la
Comore ale ni Tunisie 1-1, Guinée ni Éthiopie 7-0, Libye ni Nigeria kafu yɛrɛ o bɔ a ma donc ni waati na an bɛ se ka min fɔ jamana minnu bɛ yen ni olu ka bio sɔrɔ Maroc kɔni o b'a la daminɛ parce que a bɛ k'ale fɛ yen Burkina groupe L kɔnɔna na nin bɛna k'ale ta ko 14nan ye Coupe d'Afrique kɛnɛ kan Algérie groupe E kɔnɔna na nin bɛna k'ale ta ko 21nan ye Cameroun groupe J kɔnɔna na nin bɛna k'ale ta ni 21nan ye min ye Sénégal groupe L kɔnɔna na nin bɛna k'ale ta ko 18nan ye ka taa fara Egypte kan ale de ta ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye mina k'ale 27nan ye tagali la an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna Coupe d'Afrique ko la o ye nin ye an ka bololacilaw n'o ye Stade Malien équipe ye ŋanaw ka kɛnɛ min bɛ sigi n'a bɛ f'o ma ko African Bowl o ta ko a kan ka ye o jamana 16 cɛla min ye stade ye ale kɔni ye a ka se sɔrɔ top 16 la min kɛra éliminatoire min kɛra Libikaw fɛ yen n'o tun ye division US ye basketball Africa Bowl la o b'a jira sa k'a fɔ ko Stade Malien ni Ala sɔnna a ma ale na ye o kɛnɛ kan o min kan ka sigi sen kan sa min ye Libikaw fɛ yen Tripoli k'a daminɛ min kɛra Libikaw fɛ yen Stade y'a ka billet sɔrɔ o de kɛnɛ kan Libikaw de fɛ yen o daminɛna nin kalo in tile 10 ka taa bila tile 12 la donc Stade ni Ala sɔnna ma basket kunda ale bɛna taga farafina Mali ale jɔyɔrɔ fa ŋanaw ka ŋanaw olu ka kɛnɛ kan yaasa ka se ka a delila ka taa la o Africa League boli i b'a dɔn ale ye min yan joueur professionnel minnu bɛ yen n'olu ye basketkɛla ŋanabaw ye u b'olu dɔw di aw ma donc o wari o bɛ bɔ ko labɛnbagaw kun pour que tulon ka ja donc olu bɛ fara aw kan k'aw ka équipe renforcer aw ka se ka kɛ salon na sini wa an taara jumɛn Stade kɛra 3nan ye a la ɲinan fana u qualifiera tuguni an bɛ dugawu kɛ Ala ka u garisigɛ ja Stade Abdoulaye Makoro Sissoco Kayikaw fɛ yen gouverneur ka coupe ale daminɛna ye baaraw daminɛna général de brigade Musa Sumare ale tɔgɔla ndolantan min kɔni bɛ o daminɛna an b'a fɔ san ko Ala ka a timɛko ɲuman jira an na an ka kunnafoni min nana kuncɛ ni min ye Bamakɔ min ka kɔrɔ ni Mali Bamakɔ bɛɛ lajɛlen ye san 115 n'o ye Mayimuna Sangare ye Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo octobre kalo tile 15 k'a si to san 115 la k'a kɛ bana kuntalajan sigida 6nan kɔnɔna na ale de ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ lajɛlen ye jamanakuntigi kun kan ka taa fɛ nin tile 2 in na yaasa mois de la solidarité hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ sisan ko musokɔrɔba ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min Ala k'o nɔgɔya salon ko Asimi kun taara a fɛ yen ka taa donboloka ye ka baro k'a fɛ a yɛrɛ ye kuma caman fɔ ɲinan min ye président ye ale tun bɛ labɛn na ko ka taa fɛ yen Ala ye ka wele sera musokɔrɔba ma an b'a fɔ sisan ko Ala k'a dayɔrɔ sumana ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn arajo minnu sɔgɔlen don an na yuwarukaw fɛ an b'o fo dugutigi Seydou Sangare k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso Maraka Samake Kurbe Jara an b'a fɔ colonel Sidi Lamine Traoré bamanan ale bɛ EZO kɔnɔna na Thierno Oumar Assi Diallo le génie Boyina Babi an b'a fɔ Menakakaw fɛ yen ka Ibrahima Tunkara fo Bim Batima Tunkara Gawusu Traoré Fransikaw fɛ yen min ye Sori Sako ye ale bɛ Kanadakaw fɛ yen Isa Konate an b'a ale fana fɔ États-Unis Lucas Dakono k'ale fana fɔ États-Unis Menakakaw fɛ yen sa an tɛ ɲinɛ fiyewu an ka Burajan kɔ Burajan tiɲɛ la lycée ma dayɛlɛ fɔlɔ dɛ Bura nka an ka dugawu kɛ le 4 novembre baaraw na se ka daminɛ a ni lycée ma dayɛlɛ ale fana ti on zone pas manger bɛɛ ni dayirimɛ de don keba an bɛ Jaba Sidibe fo n'a bɛ Salilakaw ka sigi la k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Isaac Sidibe o balimamuso don colonel Assa Badialo madame le ministre k'an b'a fo ka Siriman Bacili fo monsieur le maire Bayi Jakite Bayi Ba min ye Ablaye Ɲagate k'ale fana fo an bɛ Lucas Dakono k'ale fana fo Madina Jara Atlantakaw fɛ yen min ye Babi ye k'ale fo douane kɔnɔna na Sidi Babi Ibrahim Sako an b'a fɔ Dakarikaw fɛ yen ka taa se Papisi Jalo ma Amadu Gasama ale ni Jankuba Bako k'olu bɛɛ lajɛlen fo Suguba kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ Raphaël Munkuru kɔ ale bɛ douane cour kɔnɔna na bureau des enquêtes la Abdramane Jakite k'ale fana fo ka ɲɛmaaba n'o ye Amadu Sanogo ye k'o fo douane ɲɛma jɔnjɔn dɔ dira ale yɛrɛ fana ma n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate n'Ala sɔnna ma wulada in na an n'an da don o jɔnjɔnko la a tun bɛ Wurandakaw fɛ yen farafinna maa minnu bɛ yen n'olu ye baaraba kɛ san kɔnɔ olu chef d'entreprise baw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ étoile